آية لبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye sibiri suye hijriya bakele ani kemenani ani bisaba ani kemenani ani binani ani saba saharu safaru minye hijra sankalo fulana bisunye onani nai miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani kele sankalo konontona bisunye otani kele nai ambe bako jikorni gorofula masjid salamu kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاهدوا في الله حق جهاده إلى آخر الآية. آية أن يدى من الدرسو تمنه من يك جهادك على كسرلا جهادو دم بلا يشيكو بلا درسو تمنه كما كيرا أوكا أنيو تفسيري هو استباكم على دي مساي نايا سوغانتيا مانتون توكا على يتيدن كم مانتون سوغانتيا مانتون توكا كو فسمانتيا مانتون توكا كو بنيا كو كري كرياني تيدن من كابو كتمي تيدن بكا كسريا فندوما sariya min dafalen do kateme sariya temene kateme beka huwa istabakum ala de masajiden kam mantoni ala yahu suganta manton toka kaw bonyani ciden min kausa ciden beye ka sariya dafalen di awma wama jala alaykum fi din min haraj akadina kono fana ala ma koronya ke awka ala ma koro akadina la amma degun ke auka aka dina la dina ala ya nogoyare ni yoro min be gele yayi mala be boda do dima fasalatu allati akbaru arkani alislam ba'da shahadatayn sallifule silamiya jonse min kaboni jonse mbeye salli de do min mun ko fe seru kuma fula ko fe an kon balimo seri kuma fula tawhidi fente wulunya de ni ka salli nyana ni shirku be tumuha kullahu fulan ka fuyam bi ka salli be tuse ka be boy odi ato seri kuma fula bolen ko fe salli je wasilamiya jose nduru ina salli de kabona be ni seri kuma fula boray o salli wajibiran kan nambe sigila a ite tamala ibe nani de salli men ni be tamala nogoya dirima ika dobo salli na ika fula salli ni salli
siranya yere dola nabe jahadula ayimma dobolo majahabi tigu dobolo nabe kele yoro la yere hari arakan kele aba sallobe wasake arakan kele nabe jahadu yoro la ama salli togo soro hari alakan kele mbenya ayimma dobolo comme anana hadisa kono chogumi anana hadisa sahle kono salli fule tanke nogoya banka dinala ala ma degu kanka nabe kele yoro la ata mato bese ka salli kato yele nan kan fen ka bese ka salli ka nye silen to koroma bese ka salli hari na nye silen to koroma bese ka salli tanke ni degu nana abo chogola nafila ni be tama la ibake ki kan nafila salli adagarai ka salli kata koroma adagarai ka salli kata yoroma minte koronyere abo chogo kele na farda salli fule farda dedo ni sebi bise ka joka salli e ka joka salli men ni bana nana ujura nana ni mogo min te se ka joka salli ibe sigi ka salli ni te sigi ka salli ibe da i kerela ka salli kata nunu na nyogona ma ni ala ye nogoya min ke ciiden kam mantow ye awa fardaw to bebe ni cogo de la wajibu to bebe ni cogo de la an ka dina kono sungalo fule ni mogo min korola de pew ite se ka su ibe mure boke ni be tamala ibe juruta ni bana bela ite se ka su ala mafu ni bana in kasu ibe juruta farda in to be ni wajibi in to be ciiden kam manto ala ya nogoya nyani cogo de la nabi nyima nyere kisini nema baka ako muajuma ani aba musa tumami ayu fulachi kata yeyimani ako bashira wala tunafira wayashira wala tuashira ako fula kata aye mo ni sonjia de kana dinama akana mo bole ka bo dina la de afula kan no ya de ira mo la akana gele ya ira mo la mais doni ko ko ne ciiden ko yashira wala tuashira no ya nyamunye ciiden nyemminke jogomi ka ko chogola dina no ya yoye ciiden nye bato minke jogomi de ako chogo de lo de no ya mais ciiden nye bato minke jogomi ka don na kashi ka bola koy kana gele yake mo ko ube ciiden nye min fo jogomi kana fo chogola nimbe gele ya mo ko ube qur'ana ye min gele ya kana nin gele ya no yake mo ka no ya illa nyini to yede nogoya min fora hadisai na nin fori ye chogomi qur'ana kuno afo chogola nin fori ye chogomi hadisa kuno afo chogola chide nye ko min ke chogomi o ko in kake o chogode la o de to ko nogoya me awunye nogoya u kede alaka nyamaru kaun ka biro ka gele chide kan nyamaru kaun ka biro ka gele ni chide nye nin ke chogomi awun ka o ke chogola ka gele nogoya into yede nogoya yede islamia sharia ko min kake chogomi akake o chogola nogoyen koroye ode hadisa munun nana ninya nyogona la okacha buna bashi ko ma jala alaykum fi din min haraji anni min diqi alama koroke auka dinala millata abikum ibrahim ni dina min fuleninye afa ibrahim ka dina dero bonjeri ko nusiba la taqdiri uye sigiri bila sanfe lanyini ye munye wama jala alaykum fi din min haraji ay min diqi alama koroke au kan dina la bal wasahu alaykum alay nin dina yurwayo ayede ka millati abikum ibrahim comme afa ibrahim ka dina yurwale ne chogomi alay au fana ka dina yurwaw ka o chogo kelendela akonna sabal lanyini ye ninde قال أقتغني ويهتمل أبشكة تغني أنه منصوب على تقدير قو إياك النسبيك بلا منك الجمو ملة أبيكم إبراهيم ناكم ملة أبيكم إبراهيم لنين يموني الجمو ملة أبيكم إبراهيم أو نينيا أفا إبراهيم دي كدينة آياتي نينيا أفا إبراهيم كدينة دي آيامنا أكا كده ayawre kuna la ko qul ma marafuye innani hadani rabbi la sirati mustaqim ne tigi ala ayin kanda kata siratilema dinan qiyama dinat tilele millata ibrahima hanifa ibrahima ka dina
ibrahima ni kadina min jengena kabo galondina bema donc millata abikum ibrahima abe ko fulata imalla nyine munye alaye nindina yuruwaye awye koma ya fa ibrahima kadina yuruwaye chokomi ubi alaye nindina aya mina ka barake naye afa ibrahima kadina de fulini nyaw bolo aya mina ka barake naye huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi haja aw ala de masay na yawle ko silamaw kitabu munun temena ala yawle silamaw ye o kitabu kono e wonin qur'ana fana kono ala de masay kawle ko silamaw wani ibn abbas wa ghayrihi fi qawlihi huwa sammakumul muslimina min qablu قال الله عز وجل وقال مجاهد الله سماكم المسلمين ko ala da ya wele ko silamau min qabul fil kutubil mutaqaddimati o fi jikri lahul mahfuju kono ani kitabu munun jigina kateme ala da masay kawwele ko silamau lahul mahfuju la kitabu munun temena ala da ya wele ko silamau o fi haja yanna alquran nin qur'ana fana kono ala da ya wele ko silamau nin de sawabaye ko ala de welelike ala de yan wele ko silama yaro tafsir kalaw do ba fo huwa sammakumul muslimina min qawlu fi haja ko ibrahima da ya wele ko silama sani qur'ana ka jigani nin qur'ana kono ayi la nyini be sagi kata ala de ma ala de ya wele silama ye lahul mahfudula ala ya wele silama ye kitabu temenuna ala de ya wele ko silama nin qur'ana kono هو سماكم المسلمين أبي سقيكة على دماء أنا أن الحارث الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من دا بدعوى الجاهلية فإنه من جسي جهنم ko ciden ko ni mo min naye nyogon wole ni jahili nyogon wole ko tigla mo jahannaba suude komi madinan kaw do ya ke cogo mi madinan ka do muhajirna do kelela kele yoro dola jinyela madinan ka ko ya alal ansar muhajir ko ya alal muhajirin cidin ko dawali jahiliyatan dawuha mumutina madinan kan ko madinan ka ayena muhajira ko muhajira oyna cidin ko ninye jahili walili de ayen nin to lilende do kabila kelen kele katoko ire wele ka kabila togo ku majjamu ka waso nyogona jahili ko de yoye abbe yesilamade kabila ko nunun da bora da aka hinna nyogona me o ma da bora mo ka waso nyogona ni mo ye kabila ko la abbe yesilama aye nyogon wele silama me akana nyogon wele jahili wele li wala ka waso nyogona ani taassuba di supporteria nyogon wele o ye jahili wele li wude قال رجل يا رسول الله وإن سام وصلى كيدا كو تشيده من نمغو من جاهلي ولي تشوكي اكو جهنم سودو هر نو سلرا وسنة قال النام تشيده كو وإن سام وصلى فأدعو بدعوة الله التي سماكم بها المسلمين المؤمنين عباد الله تشيده كو نمغو جاهلي ولي كي هر نا سلنا نا سورة جهنم سودو aw kan nyogon wele ni ala ya wele chogomide akafo nyogon masilama akafo nyogon ma mu'minu akafo nyogon ma ibadallah ala ka jo me kabila katoka nyogon wele na ka kabila togoye we jahili wele liwude ni aw silama dama be nyogon wele ya fo nyogon masilama ayafu nyogon ma mu'minu ayafu mu'min ala ka jo bunkasiri ko aleye ni hadisa una nyugona fo aya tawsirila aya minni alaku ya ayyuhan nasu abudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun aw balmon ni aya min fulani nye mogo chama be minalike ni aya e ko mogo kana fo anye sunna mogo kana fo anye salafu ye ko ala ko qur'ana kono huwa sammakumul muslimin wala ko qur'ana kono nya wele ko silama de an ka fo silama dro minne an ye sunna mo da nye salafiya ko kana fo balmau ni darura mana ni haju mana an be ye silama edre me doni ko ni haju nana darura nana
puru kambo nyogona amba fanye sunna moye amba fanye salafu ye della de bola e mo salafu ya min fulen ninye mogo do ya ke kokuraye ne salafu ye salafu do ya ke kokura ni bidiyawu ye ka soro delila de bala sunna ni qur'ana la salafiya della fulo munye a hadisa ni ala sunna darisa nato riyadi kono darisu be damina hadisa nyire de la ni ciden ko fatumata ma ni'ama salaf ana laki ako salafu nyana mogo nyana iye mogo ni ne kerima salafu ye ni ne kerima no bila ne wa nyefe bila bagay lagara ika salafu nyana min binye lagara min ne don ke ba ko min huna jaati kalimatu salafiyya ko salafiyya kuma yere bora ni yoro de la anana ni yoro de la ni'ama salaf ana laki hadisa sahle de don der sunnatu inshallah be sama ni sanji mamina ko salafu nyana iye ni ne kera ka salafu ne kera ewa inye bila bagay lagara ika salafu nyana nin te ci den hadisa sahle ndo donc abe ewa asrula salafu ka kumala ko kullu khair fi itiba'i man salafa wa kullu sharri fi ibtida'i man khalafa ni nye salafu mogo munun temena ka kuma de fule ni nye ko hera bebe mogo munun temena nye mogo nyuma munun temena nye ko hera bebe ulu de tugu nyogonya la ko bone bebe mogo laba munun nana ka bidia munun ke ko bone bebe ulu tugu nyogonya la ulu ka bidia ula wa kullu ghayr fi itiba'i man salafa wa kullu shar fi ibtida'i man khalafa ninye salafu salu ka kuma kateme ko ayranna ko salafiya be kiden karisa sahlen nana irbadi ibn shariya ka hadisala irbadi ibn shariya ka hadisa yurmi ni kiden go falikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di kiden ko bawma ni nyogon soso shayira dina kono akanni ka sunna mina anin ka kalfanani ka sunna kalfanani nye jonye kiden ka seba tewa sarfu yo jonye sarfu folo ye seba be kiden fule ka seba iranna ya ka kalfanani iranna kan ka tugu oko kalfanani mfana ulu dewe sarfu salihu kanyema o seba kanyema ye salafu ya fule ninde salafu ye kiden ka seba de ani tabina salafu ya damina kiden ka seba de la kiden yire de fule ka anya mariale kanka tugo ko donc kiden ka hadisa nya maralike tugulika ke salafu salihu ko hadisa wure nana kide sallallahu alaihi wasallam tumami ako jamakulu betila ka surunya ko ale kam manton bena tila ka ke bi wolon fulani saba ko bebe tasuma kono fo jamakulu kele uko jamakulu kele nye munye ako hum ala ma ana ali wa shahabi ako jamakulu kisile nye jama minye neni ka seba ube minka ni mugo munun kera oka seba uye munye salafu donc cide nye salafia yira ka yira anka tugu salafu ko ciden ka resa sale min fule nye ako ulu ye jamakulu de neni ka seba ube minka ni mugo munun kera oka cide nye ya nyamaria anka tugu salafu ko ciden ka seba de salafu ye aya nana alako oman yusaqiq rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira aya min nana fana ka fo salafiya be fo mugo ka dambi kata salafu de ma fo yika ke salafu ka sira de ka ni ma ke salafu ka ta sira kala ni bila jahannama kono alako qur'ana kuna ko ni mugo ye ciden soso kanda bangalen ko fe uko ninde ciden ka tasira ciden yen ninde fo kanda bangelen ke fo yo soso mu'minu be farla nyogon ka kamin ke siraye ka ke tabolo o yo bila ka tabolo do tayire ye ka ke oka ala ko tanki ye mu'minu tabila yire bila tabolo min kan ne ala bi to ito o bolo jian kono ne lagaram bi bila janaba tasuma kono
ويتبع غير سبيل المؤمنين مؤمنون يجون شيبون تابينون نينجا مكولو سبا ala ko ni mogo mogo ye nonu ka tasira soso ko ka tabira tabolo bila ni ye tabolo min kiriye yere ka teoka ni ala bi to ka jiya kono ya me lagara mbi bila jannaba tasuma kono salafiya ani ka tugu salafu ka delafule o aya kono o ko fi sheikhul islam ibn taymiya ako akam majmu fatawa kono jijun nani na keme ani binani ani kononto ibn taymiya ko la ayiba أقول لبني ويبوت مغوكا لا أيب على من أجهر مجحبا سلف كو ويبوت مغوكا لبوت مغوكا نمغو من يسرف ساله كتابلو بانجي وأنت سبا إليه إيرد دمبي كتاما وأتجا إليه كي يرد بنيا كتاما قول أوتل لبو يماري مغو من يسرف ساله كتابلو بانجي كي دمبي كتا سرف ساله ما ko ote eman lebu yede ki yere korota ki waso ki yere bonyani sarafu salu kataboloy ako ote waybo ote lebu yikade bal yajibu qabulu zalika minhu bil intifaq ako awajibra yere de ni mo minya yere dambi kata sarafiya maka sarafiya fo awajibra anko mina tigi yere bi intifaq doni ko bene benoka ka fonye selafuye nde salafuya de ka nde salafuya welele de ke mbode bange ko mina tigiye ako doni ke ba bede benoka ja al ijma ul ulama ijma al umma baka ki dambi kata salafu ma ka salafuya fo ka fonye salafu de ja doni ke ba be benaka ni mo min ko an ka tilela ko ye bide e kala nawa bil intifaq Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya ira majum fata ko bende ben ninka doni ke ba be bolo shebon tabina sosoli tala u bolo ki dambi kata salafiya ma ne salafude ka salafiya bange kabila keneka ki yire korota na ye ja ko yi ka anko mina yire wotelle we bede benno ka doni ke bawula fa inna majhaba salafin la yakunu illa haqqan ako parce que salafu ka tabulo teke foye ni cinyate sarafu ka tabulu te foye ni cinyate mugo ko bange ki dambi katoma bede benno ka yere o kamina ye nimbe majmu fatawa kono o bede jabiri nyinin kara ko mugo mi ale ka mugo ki dambi kata salafiya ma ko mugo dobe ki dambi kata salafiya ma ko e sarafu de ube sarafu salu ni yofe ko ba tigi tebu ko obe chogodi ako ka mogo ki dambi kata salafiya ma ko ote mogo shi dego ka toro fo mogo saba ki dambi kata salafiya ma ube ka mogo do dambi kata salafu ma ko mogo shi te bila kontrola na bi dego ni mogo sabate mogo folo ali hijibiyatul maqiti hijibiya de do mogo munul la nyine de dama ka fara nyogon ka doro sunna ko kana fo tawhid ko kana fo uba foninde mali hijibiya ako hijibiya mogo ni aka bidiya kanu ya asonsogo ko nyogona mogo mimbe ka mogo ki dambe kata salafiya nabe mogo min degu ako afolo fule ninye munu nye hijibiya uye jama ka fara nyogon kate ndoro tawhidi ko kana nyanyine ka perpere latige sunna ko kana nyanyine ka perpere latige anka fara nyogon kate ninye mogo folo mi ka dambi kata salafiya man na ba degu ako mogo folo ninye ako mogo folo na wajahil ani jahili ate foido dinala mogo folo na ki dambi kata salafiya min ba kontrola jahili ate foi kalama dinala ninye mogo folo na ako mogo sabana wa alimu la ya'rifu dalil min kitabi wa sunna sabana ube doni ke baga min do ate delila u do qur'ana la ate delila do hadisa la delila munu be salafiya yirala ako nimnu go saba mogo ki dambi kata salafiya ma be nim mogo saba de dogo me ako mogo folo min ye bidiya mogo ye hijibiya ye ni aka bidiya kanu ya sonsogo ale ta fe sunna ko ka fo ta fo salafiya ka fo ambe konnan jade ke ale na yanka konnan jamina fule na manka konnan jamina amba na ka bidiya to kerefe amban tige ka bola kamma bola kana ka bidiya to kerefe
mogo fulanna jahili an b'a la dɔnniya ni an y'ale la dɔnniya a y'a faamu o y'a bannen mogo sabanan dɔnnikɛbaga min ni delilaw a t'u dɔn kuranna ni hadisa an bɛ delilaw yira ale fana la kuranna ni hadisa n'a ye delilaw faamu a y'u minɛ filɛ n'a ma delilaw faamu a m'u minɛ an b'a ni a ka galon ni a ka fu min ba an b'a to kɛrɛfɛ an b'a ni a ka faamu jugu to ye kɛrɛfɛ bangeli kɔfɛ a ye a ma se ka delilaw minɛ ka baara kɛ an b'a n'a ka galon to kɛrɛfɛ ni mɔgɔ saba Sheikh Albani ani dɔw ye munakasu kɛ kuma kɛ dɔw de ko Albani ma ko mɔgɔ k'i danbe ka taa salafiya ma ale o ma diya ale ye ko an bɛɛ ye silamɛ de ye ko ala ko huwa sammakum lil muslimina ko mɔgɔ kana fɔ i yɛrɛ ma ne ye sunna mɔgɔ ye ne ye salafiya Albani ko basa Albani ko e bɛ majabi e bɛ taabolo jumɛn kan ko ne ye silamɛ de ana muslim a ko anta muslimu a ko muslimu sunniyun aw muslimu shiyun aw muslimu rafidi ni ko nye silama sugu ka ca sisan anta muslimu sunniyun aw muslimu shiyin aw muslimu rafidi a ko ye silama sugu jumɛn ye silama sunna mɔgɔ de ye ou bien silama shiya de ye ou bien silama rafidi de ye silama minnu bɛ seba nani parce que nin bɛ silama de a ko ana muslimu atamassaku bil kitabi wa sunna a ko ne silama de mbe binali kɛ ni kuranna de ani sunna a ko nin tɛ wasa kɛ a ko siya b'a fɛ ko ale bɛ kuranna ni sunna de kan a rafida b'a fɔ ko ale bɛ kuranna ni sunna de kan mu'tazila b'a fɔ ko a bɛ kuranna ni sunna de kan qadariya b'a fɔ ko ale bɛ kuranna ni sunna de kan nin fana tɛ wasa kɛ o nin bɛɛ a ko jamakulu 70 ni saba min fɔra 70 ni fila in bɛɛ a bɛɛ b'a fɔ ko olu bɛ kuranna ni sunna de kan ciden ko minnu bɛ tasuma kɔnɔ a si tɛ min b'a fɔ ko ale tɛ kuranna ni sunna kan a bɛɛ b'a fɔ ko ale bɛ ni kuranna ni sunna de kan a ko o fana tɛ wasa kɛ o siya b'a fɔ ale bɛ kuranna ni sunna de kan i ye siya de ye ba mu'tazila b'a fɔ ko ale bɛ kuranna ni sunna de kan a ko ana atamassaku bil kitabi wa sunna ala fahmu salafu salih a ko ne bɛ kuranna ani sunna de mina salafu salih ka faamu kan a ko bastala a ko cɛ ɲɛ arabu kan dɔnna de a bɛ arabu kan dɔn kosɛbɛ ale ko ale ma sisan ni e ko ana muslim atamassaku bil kitabi wa sunna ala fahmu salafu salih ani arabu kan na i ka kuma surunya siɲɛ kelen i k'a fɔ ana salafiye juman ka so a ko cɛ ɲ'a da de a y'a maku a ko ale t'a dusukun kɔnɔ dɛ mais ale y'a dɔn delila min fɔra ye a y'a faamu a y'a maku donc k'a fɔ huwa sammakum lil muslimina an bɛ diɲɛ laban min na o tɛ wasa kɛ koyi silama siya bɛ yen silama rafidi bɛ yen silama kawariju bɛ yen silama jahamiya bɛ yen e ye silama sugu jumɛn ye silama sugu jumɛn ye jahamiya b'a fɔ ale ye silama ye dɛ jahamiya dɔnnikɛbagaw ye min yɛrɛ kafiriya tɔn ninnu na jamakulu ninnu na o ye jahamiya de ye Ibn Qayyim ko nɔniya kɔnɔ a ko dɔnnikɛbaga 500 ɲɔgɔnna ye olu kafiriya jahamiyaw sinon a mu'tazilaw a khawarijiw a tɔ bɛɛ o n ko a bɛɛ b'a yɛrɛ wele silama de bɛɛ b'a fɔ fana ko ale bɛ kuranna ni sunna de ka fɔ jamakulu kɛlɛ jamakulu fililenw na jamakulu si tɛ min t'a fɔ ko ale bɛ kuranna ni sunna kan fo jamakulu kɛlɛ ale kuraniyuna minnu ko k'olu bɛ baara kɛ ni kuranna de min bɛ kuranna kɔnɔ k'o ye olu wasa k'olu tɛ baara kɛ ni hadisa ye ni jamakulu kelen de dɔrɔn de y'a fɔ k'olu bɛ baara kɛ ni kuranna dɔrɔn de olu fana ye kafiru de u ma limana ni hari kuranna yɛrɛ ye olu ye kafiru de ni kuraniyunaw tɛ jamakulu filibanti bɛ diɲɛ kɔnɔ 72 a bɛɛ ko ale bɛ baara kɛ ni kuranna ni sunna de bon ni e ko ana muslimu siya silama bɛ rafida silama bɛ khawariji silama bɛ o bɛ se ka wasa kɛ wa ni ko ana tamassaku bil kitabi wa sunna siya ko ale bɛ kuranna ni sunna de kan rafida ko ale bɛ kuranna ni sunna kɛ mu'tazila ko ale ni kuranna ni sunna bɛ o bɛ wasa kɛ wa mais ni ko ana salafi ne bɛ salafu saliw ka taabolo de kan jamakulu tɔw bɛ bɔra fo tiɲɛtigiw ni ko ana
ala majhabi salaf wa ana salafiyyi kuma no yara eta yoro donna ciden ka sebo ani tabina iya ira ebulu ka tasirate ka kuma wore beya ibora jahmiya wula ibora shia wula ibora rafida wula ibora mu'tazila wula haranyere ka jamana kono sira kurwa munu kirerembe ibora bela ni sarafu tabulota donc mbalimu doni ke ba munu bo contrôle albani dalla ka nyini ka fana ko mugo dobe ko ale ko ale te sarafu ye ko ale ye silama de huwa sammakum muslimuna bo albani ko ambe ujura dama sino aka kuma juguba mais ambe ujura dama kaira atigita do de jahili de do sino na ya soraba ka kuma fota korodo ko atigi ba ke kayire bariya ka bo silamiya sahalende ma silamiya wala silamiya mo min ka silamiya sahalendo silamiya sahale afule kayire bari ka bo de ma mais ambe ujura dama de ko ata do de atigita do de na ya do bone min be kuma inna walaw min be kuma inna juguya min be kuma inna atafo akana kabu ka wajuli la jamana kono de uye wajuli kala to nen kadi chogo mo ba fo neta sila huwa sammakum muslimin ata do de wo na ba ka kuma korodo atafo parce que barbari yo de fo al-islam huwa sunnatu wa sunnatu huwa al-islam silamiya sahale o de to ko sunna o de to ko silamiya sahale ni kunte sunna mo ube nete salafi ube ta sila doro abe comme islamia nyuma e fule ki yere bodela ne ambe ujura da tigi ma jahili de do ata dore donc ala ka hakki mandama balmon tumbe ni hakrina jigi doni keya parce que ni aya chaman de be dilo ni na ko ala ko huwa sammakumul muslimina o yede ni darwani haju manade mais ni ba fere galon jama bimbe jian kono pour ki bareka bo ola afo ka funne sunna mo de ube ahna salafi Sheikh Abdallah Bumba mbe kalande umbe kaseti do fo abeta kasetu be tresara seyiromi internetu la aba fo fatawa al kubbar fi hukm al intisab ila salafiyati na taran ningoshi kasetu be tresara seyiromi ube kaseti do irawula eri kele ani militita ani wolon fula ani sogoni binani ni fula fatawa al-kubbar fi hukm al-intisab ila salafiyya ko doni ke baga bele bawye kunna funi mindi mogo kakiri la mogo min ba yire dambe kata salafiyya ma ayta nin ka setita sunna karamo bele ba temena munum fatura munum be nyana ma yalla anka tilero ka abeka kuma kambala kaira mogo ki dambe kata salafuma ubi kata dambe kata salafiya ma ubi akafo ko salafiya delila de gola qur'ana ni sunna yoro dola wajibi yere doika foy ka salafiya info anni anka ini jamakulu togo nyogona o kaseti albani ka kuma bala bombaji ka kuma bala useminu ka kuma bala fawjani ka kuma bara ubedi jabri ka akacha eri keleni ko donc alaka hakimanda mambalimo harbi jamanai alaka dina famu de jamanai mare wodi ato wakati mba fo ngoni kasara mimbe nin jamanai ka mogo munun kera jamanai ka dina ninjuru sama bagani karamo ni wajuru kera kutuba karana ulu yere de jahilu yuru de fililendo jamana de un tobe kanda soro chogodi ciden sirana ninde inna aqwafa ma aqafu alaykum ali aymatil mudillina ciden kum be shira awni jama minina nyema fililendo nyema filile mogo ba fo ko nyema de do karamogo de do alimami de do me iba sura let yerete porodo dinala o de jamana inta kasara yere yode nyema filile dama de be wajulu ke tele woni arajo na mimbaruka ka seto erejo soso ka filisuni tele wulu yerete foi kalama dinala o de balawuni o de kasara be jamana inka alaka jamana imbo ubolo ka jamana kisu toroma ala de masay na ya wele ko silama nin qur'ana nya nin qur'ana kono liyakuna rasulu shahida alaykum puru cide na ke sere bagaye auka qiyama wa takunu suhada ala nas au cide manton fana na ke manton to ka sere yomal qiyama don cide be sere ke aka manton ka
ma batte sere ki ka qiyama kene kade wali jute sere ki ka qiyama kene kade ika shehu te sere ki ka qiyama kene kade aka kabila kuntigi te sere ka ka qiyama kene ka mo shika fakuru sira te sere ki ka qiyama kene ka jamana ka tabolo te sere ki ya qiyama kene kade yawma yunadihim fa yaqulu ma jaa ajabtum lil mursalin be jole qiyama kene ka ala ko oddo nebe be wole aye ciidewun jaabi munna ifa jaabi munote fo aw ye woli jun jaabi munote fo aw ya ka shegu jaabi munote fo aw ya ka kabala kuntigi jaabi munote fo aw ya ka fakoro shira jaabi munote fo ma jaa ajabtum lil mursalin wala nashalanna alladhina ursila ilayhim wala nashalanna al mursalin ciidewun ciira an munu ma qiyama kene kala bawu nyinin ka ciidewun tama aya ke uba ma ke ala be ciidewun fana nyinin ka ya Allah se uba ma Allah se ciiden be seriya ka beka qiyama kene ka ko Abdullah ibn Mas'ud don dola ciiden ko ka Qur'ana kala le ka akon ne ka Qur'ana kala ka Qur'ana jigna min ka akon ba fen ka me dawre la min tenyere ako ale suratu nisa ka وكيف جاءنا من كل أمة بشهيد وجينا بك على هؤلاء شهيدا يوم يجي يود الذين كفروا واسوا رسولا لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا أقول عليه سيراني آيين جيرانكو حسبك لأنا حسبك مانا قف إجو أقول عليه أقول لجا ياسر جيران يجي فلا بوكا كشي آيين كريموني كو تشغدي فكيف جاءنا من كل أمة بشهيد كو هذا ما دوم بك تقول قيامة كنكا mantum ninne ala ya ka shere nati na be sera ke auka ala ngam manton sinjolen fulere ne yika cire nya bella suma ala ko mugo be ke chogodi tuma min ninne ala manton manche ni ka shere nati ni e muhammadu fanan nati ni e cide fanan nati ika ke shere ika manton ka addo mugo min ni ala soso yawma yaji yawaddu alladhina kafaru addo mugo minun kafiriyara uluba na tauba kanu ani mugo ye eciden soso uba na tauba kanu dugukolo ku kunu ado mugo kafirila ma sira qiyama kene ka ciden ka mantonla mugo ni ciden soso ni kiyera qiyama kene ka ado ni ala ye ciden nati ko aka shereke auka ado eba kanu dugukolo ki kunu aka datu idalaye abe soro ate soro de onyo ona de fulenni nye liyakuna rasulu shahida alaikum ciden kam manton ciden beke au ka shere wuye au fana beke mugo to ka shere ni ala ko nuhuma ika ciden ya lase ika mugo ma nuhu ba fo honya lase ala ba fo nuhuma jombi shere ala aba fo ciden muhammadu kam manton au ciden kam manton ba fo o ba fo antigi ala an shere lembala nuhu aya ka ciden yal lashe aka mugoma nuhu kam mugo ba fo ciden kam manton ya aw be sere ya an ka chogodi anna ma nyogo soro wakati kele an ba fo an ka qur'ana ala ya fonye an ka qur'ana kono ko aye nuhu ci kata kam mugo ma ko ya galon diga ya ciden be sere ka aw fana be sere manton toka aw fana be sere hada madon toka wala ala ko faqimu salata akwai sallin nati a chogola a joshin kaddafa a sartu kaddafa a kalan yasiru kaddafa aka wajibu kaddafa u bolo wa atu jakata aka jakabo akan kadi mugo munu maka duma wa atasimu billahi akan minalikani alaye aka alamina ka ala kelimtu batu aka na foyi fara alaka huwa maulakum ala de yaka bishi bagaye koy aka ko bisilembe ala de ma ala de baka ko be nyana bo awye fa niamal maula ni mugo min ka ko nyana bo baga kera ala de ye ika ko a nyana bo baga nyana koy wa niamal nasiru ni mugo min ka deme kela kera ala de a ika deme kela nyana de deme kela nyuma bi am ibolode awa ala kan ka ko nyana bo baga ke ala ye ala kan deme baga ke ala تفسير سورة المؤمنين وهي مكية. بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون
الذين هم في صلاتهم خاشعون. تفسير سورة المؤمنون نيني مؤمنون كوفو كسوري نوكو قد أفلح المؤمنون ويا سورة تقول ولا شيء كمؤمنون كسورة سورة جينا كجيدن ثم كشجدلا ويا سورة ما هجرك بسم الله الرحمن الرحيم أمبني سورة كلاين دامنا ني الله تقول يوم به نعم الله بولن تجين هن الله سبحانه كتاك جنوما جمؤمنون أنا قد أفلح المؤمنون أي قد فازوا وسعدوا وحصلوا للفلاح ألاكم مؤمنون ويني يرسروا مؤمنون يكون دياسروا مؤمنون من كدو لاغرا وبكوية منو بسراني لاغرا كو كيسوما مؤمنون يو أسروا دي من مؤمنون جمع هم المؤمنون المنتصفون بهذه الأوصاف man kutu damado bina tugu nyogona ni aya ukono mogo ku bolonkoni ke ku jade nu magan kutu dafara mogo munumma nununde mu'minu ye ni ala yere ko ye ni yoro soro ala yere ko ye kunna dia soro ala yere ko ye fala haso no man kutu sabatira mogo munumma afolo ye munye alladhina hum fi salatihim khashi'un munun nube sira ala nyew ka salli kono qaifuna shakinuna ube salli kono duskun sira lendo alaye usabatile umafantile ka salli kono doko wakila qusul qalbi doko duskun ka sira alanye wal qusu fi salati ka alanya siranya soro sallila inma yahsul liman faraqa qalbahu mogo de be alanya siranya soro ika sallila mogo mi ni be do ika salli kono ni ka dusukul lankoronya ka bojja miru mbema ani sugula fembe yi sugula ni salliye ka teme fembe ka teme fento beka wa asarha la ghayriha yi salli sugantiya atanaka wa hina yiji takunu rahatul lahu wa qurratu ayni ni mogo min kera ni jogoda ika sallila idusukun ferele lankolonya lendo donna sallila hammi wure sitala ka sallin sugantiya ika diya ko to beka lafiya min be sallila nye suma min be sallila ede boso odi ato ciden tumba fo ya bilalu arihina bis salati odi ato ciden tumba fo ba fo bilali allah fiya ni salli don ki ko salli ni alanya siranya taala abe komi wa hada mari farikolo ni tala yama ni ala ko waqimi salata inna salata tanha anil fahsai wal munkari anil fahsai wal munkari wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnauna ala ko salli na ta chogola ako ni salli na ta chogola salli bi bali ko kone una ko ce jugun ani ko kenu salli bi balala awa ala ko suma be sallila wodi ato shaykhul islam won temiya ko fem fula de be sallila ki nyamarani nyuma on keliye ki fatanya kabo ko ko nuna ani fana ala ko suma bala wala zikrullahi akbar donc mbani mo ni yaye jamana yin kono hari salli munum be salli jate ko silama do dero salli kabambulo misiru be fa mi ankadu misiru yerete fa jogola yere hari salli munum be jamana yin kono ni yaye ni salli be ke jamana kono ko kone mabila ko haramu ila mabila ko cejugu mabila mundo umanyewo hari salli munum be ke umanyewo ni salli wunyana ala ko inna salata tanha anil fahsai wal munkar ko cejugu ni ko kono salli tanki nana na chogora be mo bali wala de min ni jamana imbe salli man bali dolomina ama mo bali jenayala ama mo bali ko cejugu ama mo gabe gore jugani yala ama mo bali galona ama mo bali korofol ama mo bali dangade yala mundo amanyu umanye dewo alanya siranya min kanka soro sallila te soro ambe sallila andu sukun torole ambe sallila andu sukun janine ka korto almami ka salamu bilanka bole katanyere janko jamana mo chama ya sallike komi tilonka fenyere de sisa
salli fana sanji ni fufunu jamu futuru ni safo kunu simaya tobe jamu kunu simaya toni be una jamu ke salli be ambulo fembaya ni salli be ambulo jamana bulo fembaye abeke a chogola dobe bo ko jugula bebe ko lankolo la bebe dobe bo ko lankolo la ni ko ne wonaw me ambe salli dongodo ko cejugu keli jamana kuna be farakare ko konen keli jamana kuna be farakare ante jate minan ke salli unka awa mu'minu munu ni ala yere ko ko fala buye mankutu folo fule munu be sira ala nyew ka salli kono ngo sebo tumbe sira ala nyi salli kono sebo nubu kala nya sira fo salli kono addo nu do na sallila akanda ewa kala mimba akana nankana mimba akana ibena takatana ya tebo akalam tanko hakili bi ka sallida bal urwata bun jubair abdul malik ibn hisam indel la ka foya ngo bana ya shen soro atara abdul malik ibn hisam min basakiro atara afe ci dola aya senya banane no degunendo akoy sey degunende do nte furakari kera wole akani sellaje urwata ko ayo furakari kala min nyi wole ako sey mba chogori chogo men fo akatigede na matige banen be chari kata yoro were ulu fana wakati wo yasoro kirinate ube donka bola ube fere min ke sey mbe tige pour alete tora brechora la chogo men ube donka boni nyogonya la ko mundo ko isei afura kele ko fo akatigede de o tige chogo sa amba fe kanyanyi no de la akwaya to nindo na sallila batige adonna sallila sana katila sallila seyin tigera salli banne ayaye seyin tigelendo ako umtige ala tanu biye e ala de sufe nani jinnema iye kelemi mina tanu biye iye kelemi mina ka sabato mbolo tanu biya ka salli tun ka bonnun bolo donc ni be do sallila wodi ato cide sallallahu alaihi wasallam pour l'insira ka soro sallila aka dola kelen kana do sallila ka soro bana kuta diglem bila ube sugne bila ikana do sallila ta boyire la folo le pour disukun fere len ka do salli kono aka dola kele ni kungo bila ika sure fatan ewa sure fana sigira kungo be ela kanata salli folo dumuni kede folo parce que ni ko ibe do sallila ka dumuni sigilen to kungo be ela ibi sukumbe dumuni nofe pour hada maden du sukun fere len ka do salli kono donc kuma mana nimmina kura munun nana telefoni munun nana misirun kono mijiki haramu yorobe donkili haramu yorobe gitari haramu yorobe nem misiri kono nawde ta kera ewa gitari fo yoro islamo golo gitari fo yoro yere kera misiri kono nawde sisa mijiki ni jali kaseto be duwe misiri yere de kono sisa nin telefoni ko ne asonera e sugulara mogo mo bi kerefa sola harabe alimamu do yere trompe sallila do fana ba foko abila vibration na o sita solution e abila la vibration na vibre da arande bu jambo e doni do bolo ube wori arande bu e ko rikara sama ngode de e hakli beta no fewo ibe sugulaw telefoni ni be do salliro la ni kaso ni misiri yere kaso pour y dusukun fere len ka do salla faga ka to ka sokono ube ni ndube do misiri ko ka telefoni faga ka do ka jifa kono pour y dusukun fere len ka to ka sallila o de be ke saba kalanya siranya di mai ka sallila ni salli alanya siranya tala abe ko mi fare kolo ni tala de an ni nyamman ko to folay والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم عن اللغو معرضون مؤمنون كما كنت فلنا فيمو فيني باترا كما دي مؤمن با كوداما اتيكي انيانا اي ان الباطل فيمو فيني كما فوفو منا باركه gere kuntaw baro kuntaw mumini ba yere koroshi kaboni mbema aba kodi nunu mateso wa huwa yasmalu shirikan kama qalahu baduhum awa be fulanka fuyade be ke yoro mumini te gere salafu doya at-tafsirin ninna ko aba yere koroshi muminu gubba kata fulanka fuya ke yoro ubu ubba kataye uteye
awa ba beta nun ko lagawi kuma nafanta junubu kuma bara nafanta junubu bara bidiyaw fulan kafoya ite mu'mini soro ni yoro ni ken ko masina yoro ke yoro mu'mini tetay ubu yere koroshi ni yoro sugu talima wal ma'ashi ani ala qususu kama qalahu akharuna wa ma la fa'idata fi min al aqwal wal afwal anin nafate kuma la nafate ke wale la mu'mini ba yere korosa mata ka tamperdi ala batara kuma be batara ke wale be mushriki yaw bidiyaw ala soso yoro mu'mini ba yere korosi nunun talima ate so kayen nin kene nununga ni nyamman ko to fulana mu'minu bolo والذين هم للزكاة فائلون man kutu sabana والذين هم للزكاة فاعلون ولود نوبو كجكاو كيبو كجكاو بو doko jaka min fuleya ko kanni seneya kabo junubula ko pasige farda jaka ko farda yara madina de ko kaciren to makka ko jaka make farda bon kasiri ko ayi ako aya imbese ko fula beta ako makka farda jaka tumbe me kan nisabe sigi ko de tunte ko pasige anana suratul an'am kono wato haqqahu yawma hasadihi aka seneke foro ka hake di utige do akon ni aya ajigina makka de ni sura makka sura de ako jakka lesiri fardare ya makka me kafo ni hake de rebo ni sabe de ninye ni sanyele mana akode ma ode nana madina me jakka lesiri fardare ya makka parce que on fulika aya min fo o be makka sura de la ako donc na kera oye abata jakka min fardare makka aka jakka bo abata fana aka nium fana seneya kabo junubu ma ko aye mbese ka kenninya aye ulude do be jakka bo na foro jakka uba bo ka do do yorola ulude do fana ubu nu seneya kabo junubu ko ma donc ni ñu kamba on ko to sabanay والذين هم لفروجهم حافظون والذين هم لفروجهم حافظون ولو مؤمنون دو وكما كنتناننا وبو كان يفلاو تانغا مؤمن مسودو ابا كان يفلا تانغا مؤمن تشمر ابا كان يفلا تانغا كابو جنياما كابو لوتياما دو با فوكو ودلا كشيخ سالم الشيخ محمد بن صالح وسيمين نينكا ko do kana fo ko an kana fo ko lutiya ko paska nye point dambe kata luti rema ko la o te kuma sahalenye ako sarafu ma wuli nu ba fo nin koy ma lutiya ko la nyini te lutu rema ako kuma imbe se kafo abe kitabu kono abe sarafu kitabu kono abe don ke ba temenon kitabu kono ubu nye fela utanga kabo jeneyama ubu nye fela utanga kabo lutiyama mi cheni ka chenyo ko nyine ubu oke watibana ko watibana ya inshallah la kasini iranna subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka bonda minna babun bishegi anikele باب النهي عن السؤال الإمارة والاختيار ترك الولايات إذا لم يتئن عليه أو تدعو حاجة إليه أم بنا ولني وبنداد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين وعن أبي سعيد عبد الرحمن ابن سمرة رضي الله عنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الرحمن ابن سمرة لا تسأل الإمارة
فإنك إن أعطيتها عن غير مسألة أعنت عليها، وإن أعطيتها عن مسألة وكلت إليها. وإذا حلفت على اليمين فرأيت غيرها خيرا منها فأت الذي هو خير وكفر عن يمينك. متفق عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما نافعا. بيتنا سوء هجريا باكلة أني كمناني أني بناني أني سبا شهر المحرم من هجرة سانكالو فلو بيسوني وتاني ناني ناي ميلادي نصاروكا جاتي بافلاني مغاني كلي سانكالو سيغينا بيسوني مغاني سباناي أمبي باكو جيكوني غرفولا مسجد سلام كونو